N b'i ka n b'a don i kɔnɔ de. Lagasa bilalen taatiɲɛbagatɔ in. Ne t'i kunnasigi la dɛ. Ne b'i kɔrɔkɛ de kunnasigi la. Wa ne b'o de ka fini ko. Wa hali n buramuso ka fini. Hali n'i y'a ka lakana ye n ka fini n b'a ta ka bɔ a la. Jugu sago bilalen. Muso min ta ni muso ma nɔgɔn dɛ. Fatimu ma nɔgɔn, Fatimu bi mɛ, Fatimu sini ma ye. I b'a kalama Fatimu tɔni ma yan. Mais n t'a dɔn fɛn fɛn ye bila Fatimu kɔnɔ, e bɛ Fatimu jugu la, i b'i tugu de. Mais n kɔni bɛ se ka kelen min f'i ye Madu, n bɛ se ka kuma kelen min f'i ye, i k'i tulo dayɛlɛ ka lamɛn. I kɔlɔsi. N'i m'i kɔlɔsi, n'e m'i kɔlɔsi, Fatimu b'e sen se Ala ma, a bɛ k'an bɛɛ ɲɛna. Bura ka fini ta la, a bɛ se ka kɛ cogo di? Ko ne balima dɔgɔnin ye Bura ye. Ne nakun tɛ Bura ye, ne nakun ye de ko ye o. N'a sɛbɛ ma a ka muso furu, a muso k'a ka fini ko kɛ. E de bɛ ka ne lamaloya ni dɔgɔnin kuntan ye ɲɛkɔrɔ cogo min na. Makɔnɔ, e nakun ye ne ye, ni ne tɛ yen don min na dun? Ni ne tɛ yen don min na dun? Cɛ Fatu bɛ t'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye. Fatim. E bɔra sisan ka mun kɛ? O ne ye mun kɛ? E bɛ ka ne lamaloya i dɔgɔnin yɛrɛ ɲɛkɔrɔ yɛrɛ. N bɛna min f'i ye, ne ni ɲɔgɔnna fila kɛ. Ni ni ɲɔgɔnna fila sɔrɔ, ne b'i furu sa i ka fɔ n ma ko tuɲamɔgɔ den. Ayi sa e fana ye. Ayi non n t'i lamɛn, non n t'i lamɛn, kana kɛ ɲɛkɔrɔ, ne ɲɛkɔrɔ ko to yen. Ne ye furu ka na Dunbuya la, ne bɛ k'i ka fɛnw dilan, k'i y'an kɛ kelen ye. Mais e bɛ se ka ne ni n dɔgɔnin bɔ ɲɔgɔn na cogo di? Yafa ma sa ne kun. N tɛ yafa i ma, fɔ kɛra don min na n tɛ yafa i ma. N tɛ yafa i ma. Désormais ni i ka minɛn fɛn fɛn bɛ yen, i k'a bɛɛ ta i k'a labɔ. I ka minɛn fɛn fɛn bɛ yen, a bɛɛ i b'a bɛɛ labɔ. Ka ne la nɔgɔ ka fɔ k'e bɛ ne labila. I b'a bɛɛ labɔ. Non ne tɛ jɛn ni manamana ko sugu ye dɛ. Kana na ne y'i ta, ne y'i ta, ne y'i ta, ne m'i ta n kelen kama dɛ, ne y'i ta ni ne tɛ yen, ne ka du dilan kɔfɛ. Pourquoi e bɛ nin ko sugu kɛ ne dɔgɔnin na n kɔfɛ? E dɔgɔnin mun na ne bugɔ de? E dɔgɔnin mun na ne bugɔ de? I b'a dɔn a b'i bugɔ de. Non ne ni ɲɔgɔnna fila kɛ han, n tɛ foyi f'i ɲɛna. Ee ala ne maloya nin ko in na ko nin dɔgɔnin kafiri den minɛ ne ka furu duman sa. Ee ala ee ne tɔɔrɔla nin ko in na koyi. Ee ala ne maloya nin ko in na bi koyi. Ee nin cɛjugu den kama wa ne jɛlen bɛ ko de kan bura ne tɛ to yen cɛ. Ah madame. Ah. Kan jumɛn b'i da? Wala kan zéro. Sigi b'an fɛ. Zéro. Ok. Somɔgɔw? Baasi foyi tɛ. Denbaw? Baasi foyi tɛ. Kɔrɔ dun? Baasi foyi tɛ. Nse. Somɔgɔw dun? Baasi foyi tɛ. Kan jumɛn b'i da? Non, kan foyi tɛ. Kadi. Naamu. Cɛ, a dun kɛra cogo di? Walahi a kɛra cogo la. E cɛ, an n tigi ye foyi foyi ye, puis n b'i wele n ka appel tigɛ ka taa o kuma min. Hali tɛmɛtɔ n tigi ye carré kɔnɔ mun bɛ yen? Walahi bi ko de ka ca. Han? Ɔ mais mun de bɛ yen? Ah e ne ta kɔni kɛra sansi ko dan ye. C'est bɛɛ la koyi. A ko kɛra ten yɔrɔ. A kɔni ko fɛn de ye sa dɛ. Kɔrɔkɛ don a ka kɛnɛ kɔni. Baasi foyi t'a la. Baasi tɛ i la kɔni. Baasi foyi tɛ yen nɔ. I cɛ dun baasi t'a la kɔni. Baasi foyi t'a la. Donc i bɛ te wuli la quoi. Sɛbɛ la n bɛ te wuli la koyi. Yɔrɔ. I bɛ ka te wuli ka di n kɔrɔkɛ ma quoi. E y'a kojugu. I tɛ nin minɛ sa. Yɔrɔ k'o min yan. Ee daga wuli. Ah, n kɔrɔkɛ kɔni. E nɔ i bɛ se te wuli la. Depuis n'i taara dɔrɔn i bonyana fɛn bɛɛ. Ne bonyana. K'i nɔrɔya ten. Ne kɔrɔkɛ bɛ ka se kɔrɔ dɛ. I ko ten. Awɔ. Ayiwa. Walahi e t'a dɔn tile fila in na ko kun ka ca, ne kun bɛ boli la. E t'a kalama ko karamɔgɔ de ne ba furu wa? Ne ba dun ka fɛn bɛɛ de ne ye. I m'a ye an b'o o yɛlɛmaliw ni fɛnw de la. E ko jumɛn? O karamɔgɔ ye bamuso furu wa? Ee mun bɛ yen? E kule kun o balikun ye la. Karamɔgɔ? E ba sɔnna ka taa yɛrɛ di karamɔgɔ ma? Ee. Karamɔgɔ de ye mɔgɔ sɛlɛma ye. I ye kuma dɔn dɔɔni dɛ. Karamɔgɔ tɛ mɔgɔ sɛlɛma ye walayi bilayi. I bamuso kun man ka taa yɛrɛ di karamɔgɔ ma sa. E jɔ fɔlɔ ma. N'an m'an ka kuma kɛ, an ka kuma kɛ kana fɔ k'i bɛ ne fa dɔgɔya n jɔlen ɲɛna ne t'o la dɛ. E delila k'a ye ko lankolon jumɛn na fɔlɔ? Non sabali sa, an bɛ tulonkɛ de la sinon karamɔgɔ tɛ mɔgɔ sɛlɛma ye walayi. Sabali mais fo ba tɛ n y'a faamu. Dawuli. Janto i yɛrɛ la dɛ. Buramuso nin minɛ ka ɲɛ. Yɔrɔ a ko kɛra cogoya min na i b'a kalama. Ou bien O kɔni. Hakili to i yɛrɛ la dɛ. Awɔ, n y'a Ɔ a dɔgɔnin fana i ka to kɛ i cɛ de don. O kɔni. I b'a minɛ ka ɲɛ dɛ. N y'a faamuya. Ɔ. N y'i ka ladilikan mɛn. Awɔ. I yɛrɛ fana i ka n kɔrɔkɛ minɛ ka ɲɛ dɛ. Ee kojugu. Aya. N ko n b'a minɛ ka bila yan nɔ. Ee ayi dɛ k'a bila i kama kɔrɔ. Bari ne mɛnna ka sɔrɔ n ma furu. Ee. E o kelen nin n b'a minɛ ka bila yan nɔ de. Ayi dɛ kana bila i kama kɔrɔ tiɲɛ don k'a minɛ k'a bila kama kɔrɔ o ma e tɛ fɛ an fana ka taa an kɔrɔkɛ lajɛ. Ee cɛ. Aya. Mais i bɛ tila ka n sɔrɔ so a ma ka di. N y'a mɛn. I y'a mɛn? Sɔn dɔrɔn i bɛ n sɔrɔ so quoi plan dɔ bɛ yen n y'a mɛn. N y'a mɛn. Voilà donc an bɛ ɲɔgɔn ta kɔfɛ o tɛ? N kɔni bɛ min f'i ye. O dogo an kun b'o kuma de la. Hali n'aw kɛlɛla cogo o cogo i bɛ to ka taa bɔ so. N y'a mɛn. Furu mana diya cogo o cogo ka na i baden bila dɛ. O kɔni. Cɛ cɛ tɛ dɔn ka ban dɛ. O ye tiɲɛ. Bi aw ka di a bɛ se ka kɛ sini aw man di. Ɔ donc n'i y'i kɔrɔ bila a ye dun. O kɔni. Sini est ce que e bɛ se ka taga? Ayi n tɛ se ka taa. Bon kana to ka fama o ma i y'a mɛn wa? Awɔ. N y'i ka ladilikan n y'a bɛɛ mɛn. Yɔrɔ. N yɛrɛ fana bɛ min fɔ. I k'i hakili to an kɔrɔkɛ la. Ayi n y'a mɛn. Ani du fɛngɛ ninnu i k'i hakili t'u bɛɛ la. Ok n y'a mɛn. I k'an kɔrɔkɛ minɛ ka ɲɛ. Kojugu. Mɔgɔ jugu tɛ. Yɔrɔ. Awɔ. Ayi n y'a mɛn. Ee aw fana ka ne minɛ ka ɲɛ kɛ n ko o de b'a diya ou bien. Awɔ n y'a Donc an b'a ye kɔfɛ. Merci. Bura i t'a kalama. Ne nimisalen don e ka ko la cogo min na Ala de b'a dɔn f'a b'a fɔ ko ne ka tila k'a sɔrɔ so ne yɛrɛ t'a dɔn ko min tɛmɛna ne ni e ɲɔgɔn cɛ n'o bɛna kɛ kɔnɔ n'o tɛna kɛ kɔnɔ ne yɛrɛ t'o dɔn fɔlɔ yɛ a b'i kɔnɔ k'e ta ɲɔgɔn de bɛ ne kɔ. Dagawuli n y'a f'i ɲɛna cogoya min na i kana to k'a fɔ maso ma dɛ. Awɔ komi wula sera n bɛna sira ɲini ka taa so. N y'a mɛn. Awɔ. N y'i ka ladilikanw bɛɛ mɛn. Aya n y'a mɛn. Awɔ. O bɛ diya n ye.